Fiji Mali n'i y'a tɔgɔ jateminɛ, c'est le Front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali. O de ye Fiji Mali ye. A labɛnna d'abord a kun ye plateforme de kun do fɔlɔ. Donc ni mɔgɔ min ye plateforme fɔ, a bɛɛ y'a fɔ ko parti caman b'a kɔnɔ, association caman kun b'a kɔnɔ, ONG dun bɛɛ de kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ hakilina kelen na n'o ye ka jamana dɛmɛ, ka jamana armée dɛmɛ ani ka an ka transition k'u jukɔrɔma don do ka baaraw la. Ala nana kɛ en 2022 à l'unanimité an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a yɛlɛma k'a kɛ parti politique ye. Ala barika la gouvernement ye récépissé d'an ma ko ka yamaruya d'an ma k'an bɛ se ka politique baara kɛ, an bɛ se ka parti baara kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko fɛɛrɛtɔn. Donc Fiji Mali kɛra fɛɛrɛtɔn ye. N'i y'a san kelen ni kalo damadɔni ye sisan, donc an bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn, baasi foyi tɛ Fiji fana la, Dieu merci. Ka d'a kan a état de santé ka ɲi fo k'a fɔ k'a ka ɲi. Fiji Mali bɛ yɔrɔ min na bi, an bɛ région caman na, Ala barika la, an bɛ région caman na, an bɛ jamana kɔ kan, Congo Brazzaville b'o la, Côte d'Ivoire b'o la, Sénégal b'o la, Ghana b'o la, France ni Amérique olu bɛɛ b'a la. An bɛ yɔrɔ caman na bi bi in na, an bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn. Ka d'a kan o man kan tɛ ka maliyɛnw yɛrɛ ɲɛ gan, sabula k'an to plateforme na waati min na transition kun rectifiera, pour que kalo damadɔni de tun tora kalo 9 bɔɲɔgɔn, an bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko o kun ka dɔgɔn pour que laɲini mun kun sabatilen fɔra o ka se ka sabati, donc ka dɔ fara transition janya kan. Donc Fiji Mali ye wulikajɔ mun k'o la, ka pétition lancé, ka 4 millions ani bɔɲɔgɔnko sɔrɔ minnu y'u bolo n'o bila la ko ka dɔ fara transition kan. O Fiji Mali kelen de yɛlɛmara ka kɛ parti ye. An b'a fɔ a ye ko halisa o mɔgɔw b'u nɔ la, u ma bouger, u ma taa yɔrɔ la. Donc an b'a bisigiya k'a fɔ aw ye ko Fiji Mali bi bi in na a ka kɛnɛ a nin na, a ka kɛnɛ baasi foyi t'a la, wa implantation fana bɛ ka continuer parce que an bɛ ka politique kɛ autrement, k'a kɛ cogoya wɛrɛ la, k'a kɛ danaya kɔnɔ, k'a kɛ tilennenya kɔnɔ, k'a kɛ ladiri kɔnɔna na. O de y'a to mɔgɔ mɔgɔ n'i nana ka don Fiji kɔnɔ i tɛ bɔ bilen, parce que kelenya, bɛn ani ladiriya foyi tɛ yan fana ni jamana ka ɲɛtaga ko kuma o de bɛ fɔ yan, o da la o waleya fana de bɛ kɛ parti in kɔnɔna na yan nɔ. Donc an b'a fɔ alhamdulilayi, hali sisan an b'a la ka démarche wɛrɛw créer mun b'a to hali an kɛrɛfɛ jamana ninnu ani an ka Mali autoritéw ani an bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ cogo min na, parce que sɔrɔdasiw bɛ k'u ka baara kɛ pour que ka bɛn sabati, k'an ka dugukolo lakana. An minnu ye civils ye, an fana bɛ wuli ka dugumɔgɔw kan ka ɲɛfɔli k'u ye, an ka se ka bɛn, an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na, hali an ka kɛrɛfɛ jamana ninnu sous région kɔnɔna na, ka wuli ka se olu bɛɛ lajɛlen ma, ka ɲɛfɔli kɛ pour que an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, an bɛ se ka jamana in dɛmɛ cogo min na, tilennenya kɔnɔ, ladiriya kɔnɔ ani bɛn kɔnɔ. Bon caravane ko kuma ne yɛrɛ y'a mɛn ten, Ala k'o tiɲɛ. Anw tɛ. I b'a dɔn ko den filɛ n'a wolola ni a ye barika sɔrɔ, a fa n'a baw bɛ caya. N'o tɛ Fiji Mali mun e bɛ mun siège kɔnɔ, a kuma ma fɔ yan, a décision ma ta yan, an yɛrɛ t'a kalama yɛrɛ. I y'a mɛn bɔlɔlɔ kan cogo min na, an yɛrɛ y'a mɛn ten de. An m'a initié, an t'a initiateur la, mɔgɔ minnu y'a kɛ fana an t'a dɔn a bɛ ka kɛ kun na fana an t'a dɔn. Fiji Mali mun yamaruyalen don jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ni récépissé b'a la, n'o ye Front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali, n'o o siège filɛ ni Banakabugu bɛ yɔrɔ min na, anw t'an yɛrɛ ye a kɔnɔ, an m'a kuma fɔ, an ma mɔgɔ bila k'a fɔ, wa an t'a la fana, an t'a dɔn fana bɛ cogo min na. Donc o yɔrɔnin fana n bɛ profiter k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin hakilina in kɔnɔna na, u k'a dɔn k'a fɔ ko u ka parti man di n'o ye Fiji Mali ye, o tɛ, anw tɛ. Ni bɛ Fiji Mali décision fɛn o fɛn ye n'a ma bɔ an ka siège yɛrɛ la, donc anw tɛ. Donc n bɛ fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ in na dɔrɔn, bɛɛ k'i hakili sigi, bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, maa si kana don hakili wasiwasi la. Fiji Mali tɛ, parti Fiji Mali tɛ, an ma caravane initié, an kɔni bɛ AES hukumu kɔnɔ,
a hakilina kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw y'an bila position na pour que ka AES ka se ka sabati an ka se ka an ka président dɛmɛ ni AES ɲɛmɔgɔya b'ale bolo bi an b'o baaraw kɔnɔ an b'a dɛmɛ an bɛ se ka fɛn o fɛn k'a la an b'a k'a la nka caravane ko kuma ala ko tiɲɛ n bɛ n bolo fila kɔrɔta an t'a la bi an t'a la sini a ma kɛ anw kɔni fɛ yen nɔ a kɛra yɔrɔ min na ne t'a dɔn nisɔndiya hakilina de don ka d'a kan nisɔndiyalen de ye 22 septembre in lajɛ mais nisɔngoyara dɔɔni parce que n ma se ka taa 22 septembre kɛ kɔ na parce que anw fɛ 22 septembre fana ye a damana fête de a bɛ comme seliba a bɛ comme selincini donc 22 septembre la an mana sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ kɔnɔkan mana sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka d'an ye an ka t'o kɛ yen nɔ nka ala barika la a kɛra k'an to Mali dugukolo kan a kɛra ka tɛmɛ hɛrɛ la fana nka n ye sɔrɔdasiw ye lahalayaw dɔ kɔnɔ n'i y'a ni san damadɔ jateminɛ a bɛ mɔgɔw nimisi wasa a bɛ mɔgɔw dusukun kami kami a b'a jira k'a fɔ ko Mali y'a ka armée an bɛ ka a retrouver an bɛ k'a sɔrɔ dɔɔni dɔɔni an ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o ye san 60 ni san 4 ɲinan an bɛ k'olu fana sɔrɔ dɔɔni dɔɔni parce que a kun dabirilen de don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kun dabirilen de don n y'a m'a d'i ma k'a tɔ to n bolo donc an ɲɛ b'a la ko nin bɛ ka kɛ ne yɛrɛ ye sɔrɔdasiw ye u bɛ ka bɔ avion kɔnɔ k'u cun ka na jigin yɔrɔ mun fɔra point précis tiɲɛ yɛrɛ la o ye ko ye mun ye ne nimisi wasa mais o bɛ n hakili jigin fana an ka cɛbaw mun kun taɲana k'u to pilote in na ka bɔ avion kɔnɔ accident kana u binna t'a tɔgɔ fɔ sa nka Mali bɛɛ b'a dɔn k'an bɛ minnu ma ka tasibila k'u ye u sunɔgɔlen u kaburu la bi u nimisi wasalen don parce que u yɛrɛ lɛ sɔrɔ bi bi in na denmisɛnninw b'a la k'a kɛ ka ɲa fana donc o bɛ an nimisi wasa o tɛmɛnen yɛrɛ kɔfɛ tile damadɔni n'i ma fili an y'a ye k'a fɔ an ka cɛba dɔ n'o ye Keba Sangare ale yɛrɛ fana ye o kelen kɛ ka ni cun ka jigin fo a ka kan ka jigin yɔrɔ min na ninnu b'a jira k'a fɔ ko an ka l'armée n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye o bɛ ka baara kɛ a ka kan ka kɛ cogo min na ka d'a kan ɲɛmɔgɔ minnu b'u kunna k'u diriger o bɛ k'u bila sira ɲuman kan wa u bɛ population minnu kɛ ka population minnu lakana fana population n'o ye anw ye an fana bɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko olu kelen tɛ an n'u bɛɛ de don donc yɛlɛma hɔrɔnya in n'o ye san 64 ye an bɛ ala de deli ala k'a kɛ san ba caman ye ala k'a to san o san an ka jɛ ka nin fêter ɲɔgɔn fɛ an bɛ waati min na komi sisan fo maliyɛnw k'a faamu Mali bɛ ka gérer maliyɛnw de fɛ n'i y'o kuma fɔ sisan mɔgɔw b'i yɛrɛ ɲininka o ye mun ye fɔlɔ an ka président minnu tun bɛ yen nɔ olu bɛɛ wolola Sudan de kɔnɔ u ka acte de naissance wolosɛbɛn Sudan de sɛbɛnnen b'a kan minnu bɛ ka Mali gérer bi yen na Mali de sɛbɛnnen b'a kan Mali bɛ ka gérer maliyɛnw de fɛ wa il faut que Mali ka kɛ maliyɛnw de ta ye o la pour que o ka kɛ civil ani wolomasiri tabaw n'o ye sɔrɔdasiw ye an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de façon claire c'est-à-dire que an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka n'an dogo ɲɔgɔn na ni mun ye mun ye an k'o fɔ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn bilasira si ma fisa ni si ye jamana in baara la jamana baara ɲɛmɔgɔya kalifa de don ala de b'a kalifa mɔgɔ ma mɔgɔ min y'a ja mais ni don min na e bɛ yen i fana k'i miiri k'a fɔ don dɔ la i fɔra dɔw kɔ dɔw fana bɛ fɔ i kɔ o la e mun b'a la sisan e de b'i hakili to i ka jamanadenw na ne bɛ nin kuma in fɔ tuma bɛɛ ni antenne sɔrɔ ka kuma yɔrɔ o yɔrɔ ni ɲɔgɔn ye kɛ ka kuma yɔrɔ o yɔrɔ n b'a fɔ pour que an bɛ lafiya jamana marabaaw jamana ɲɛmɔgɔw ala ye fanga kalifa minnu ma fo u ka lamɛnli de kɛ fo ka lamɛnli de kɛ fo jamanadenw ka se ka lamɛn jamana marabaaw fɛ jamana minnu ka kan ka lamɛn fo olu de ka lamɛn parce que i bɛ dɔw lamɛn u bɛ mun f'i ye ani terrain réalité tɛ kelen ye minnu bɛ réalité kunna fo u ka o de lamɛn n bɛ misaliya fitinin di sisan an kun bɛ na école ta kɛ sini le 5 octobre an bɔra bi 13h an bɔra k'a ye bi tɛ le 1er ye wa le 30 plutôt an y'a mɛn communiqué la journal 13h kan k'a reportera ko k'a bila le 4 novembre la alors que dɔgɔkun tɛmɛnen seulement filɛlikɛlaw ni n ko filɛlikɛlaw n ma kolonifilaw fɔ dɛ minnu bɛ yen k'u prévoit
minnu sɛgɛsɛgɛlikɛlabaw a bɛ hakili to bamanankan na sɛgɛsɛgɛlikɛlabaw jamana yɛrɛ population yɛrɛ ani gɛlɛya mun bɛ yen waati in na k'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sanjiko b'a la fɛn wɛrɛw b'a la nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan hali météo y'a fɔ ko ɲinan samiya bɛ sɔn ka taa fo novembre kɔnɔna na donc ka na fara gɛlɛya mun bɛ jamanadenw yɛrɛ kan sɔrɔ fanfɛla la ko ka dɔ fara ekɔliso kan mais an y'a ye a ma mɛn noti bɔra ministre fɛ ko ekɔli ta bɛ taa c'est comme si ani population de bɛ contradiction na o man ɲi jamana kɔnɔ e mun ko k'a bɛ taa o sumi aw de tilala tuguni ka bɔ bi k'a fɔ ko ekɔli ta bilala fɛn kɔnɔ donc ne ka kuma in bɛ nin yɔrɔ de la quoi ni jamanadenw lamɛnna an tɛ se nin yɔrɔ ninnu ma quoi an man ka ɲɔgɔn sɔsɔ bilen quoi jamana marabaa ani jamanadenw man kan tɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ bilen parce que an bɛɛ bɛ mali ɲuman in de nɔfɛ ka mali ɲuman ta k'a di malidenw ma mali ye an bɛɛ de ka doni ye an ka jɛ ni a doni tali ye ni jɛra doni fɛn o fɛn ma n'o ye fasojɔ doni ye n'o ye jamanajɔ doni ye ni sɔnna ma k'a minɛ ala kama ala b'a ta fanga d'i ma ka d'a kan diɲɛ labɛnnen ni sisan cɛ a bɛ mɛlɛkɛ dɔ de bolo fo ka taa diɲɛ wuli fana a bɛ kɛ o mɛlɛkɛ de bolo sabula a jɛnna n'a ye parce que a ko ala de ko k'a k'a kɛ wa a y'a kɛ donc ko in bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de la quoi jamana in ka kan ka bɔ waati minnu na ni fɔɲɔgɔnkɔ bɛ jamanadenw ani jamana marabaaw cɛ o ka bɔ a la quoi bɛɛ bɛ mali ko in de fɛ e ni dɔ tɛ bɛn hakilila la bi jamana mara sira fɛ fɛɛrɛ sira fɛ mais a bɛ se ka kɛ waati min na e ma sɔn a ma ni sanw taara ka na ale tun ye mun fɔ o bɛ se ka kɛ réalité donc ni ne m'a dɔn an ka kan ka bɛn malidenw ka kan ka bɛn an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn vraiment an ye mun ye 22 septembre in na kɛlɛkɛminɛnw damadɔni mun yera o ka ca mais mun ma ye an b'a dɔn k'a fɔ ko o de ka ca donc an y'a ye fana jamana ɲɛmɔgɔw n'i y'u sigilen ye i yɛrɛ bi fɛn dɔ kalan u ɲɛdaw la a bi mɔgɔw a bi u ka fasodenya yira mais il faut que an ka bɔ discours baw la il faut que an ka bɔ théorie la quoi an ka na concret kɔnɔ o waati de sera sisan wa waati de sera fana malidenw fana ka wuli k'u ɲɛ yɛlɛ u ka ɲɔgɔn minɛ waati fana de sera an bɛ lahala mun kɔnɔ an ka furukufuruku bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an bɛɛ de ye kelen ye siya ma bɔ siya la mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la diinɛ ma bɔ diinɛ la mali de ye an ka dénominateur commun ye fo o ka faamu an b'o waatiw de kɔnɔ sisan nɔ n bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn halisa i b'a dɔn ko nin baara ninnu filɛ nin ye jamana mara man nɔgɔn surtout mali défaut bɛ sɔrɔ yɔrɔw dɔ la mɔgɔw tacogo fo jamana marabaaw k'u hakili to mɔgɔw tacogo la baara bɛ baara la mɔgɔw tacogo fo ka jateminɛ parce que très généralement tenitigi mali ni dɛsɛra i den na dɔrɔn i b'a fɔ ko a ye taa n'a ye armée la ou bien a ye taa n'a ye a ka taa tenitigiya kɛ mɔgɔ mun jogo man ɲi yan'a ka kɛ tenitigi ye n'i ye teni d'a ma o bɛ comme i y'a opportunité de d'a ma o donc faut que mɔgɔw tacogo a ka jateminɛ an yɛrɛ de sera waati yɛrɛ de sera jamana in kɔnɔ mɔgɔ mun ni mun ka kan o ka ɲɛsin o ma parce que nin wale ninnu filɛ nin ye n'i y'a ye a ko bɛ taa a bɛ na a ma daminɛ sisan o salon an b'a dɔn ɲinan a fɔra ko dɔ min na Buguni je pense o tun ye CMDT je sais pas quoi quelque chose comme ça mais nin fasugu ninnu na i b'a mɛn dɔrɔn ko action in k'a kɛra mais mun de kɛra a tigi la kɔfɛ i t'a mɛn bon o bɛ mɔgɔw encourager de k'a kɛ e ni mɔgɔ mun bɔra bi ka mɔgɔ faga bɛɛ ɲɛna ka mɔgɔ faga a tigi ka minɛ a ye mɔgɔ de faga bɛɛ bɔra kalama fana k'a minɛna n'o fɔra ka ban dɔrɔn a banna i t'a kuma mɛn tuguni o bɛ mɔgɔ de encourager k'a kɛ dɛ n'o tɛ sariyaw bɛ yen o sariya in bɛ yen n'i y'a ye différence bɛ adamadenw ni bagan cɛ sariya de don n'i y'a mɛn sisan Amérique tɛna wuli ka na bi Mali kan k'a kɛ ko ale de ta ye Mali sariya de don donc sariya in a ka se ka labato ni sariya n'i y'a ye an ye sariya sunba falen ka d'a kan ɲɛnamaya kɛra cogo dɔ la bi ko caman yɛlɛmara donc il faut que an ka sariya an ka adapter an ka balo cogo an bɛ balo cogo min na an ka sariya adapter ka bila o hukumu kɔnɔ n'i ye sonyali kɛ flagramment
e bɛ ka mun suɲɛ e bɛ ka maa caman de hakɛ daraki surtout an bɛ waati min na komi sisan e ka dɔn k'a fɔ ko e minɛra dɔrɔn mais e ka affaire fɛn tɛ y'a kɔfɛ tuguni foyi tɛ ɲɛfɔ jamanadenw ye a tɛ se ka bɛn donc an kɔni ka hakilina ye mun ye pour que an yɛrɛ fana ka se ka courage sɔrɔ ka continuer an bɛ baara mun na yuruguyurugu kɛlɛli suɲɛli kɛlɛli ani biɲɔgɔnkan kɛlɛli ani fana ka denmisɛnninw don baara la o n'a ɲɔgɔnnaw pour que u ka kɛ faut que an k'a dɔn k'a fɔ ko sariya mun b'an bolo n'o ye justice ye fo o ka kɛ fantanw jigi kɔrɔ n'o ma kɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn an tɛ lafiya c'est vrai que sɔrɔdasiw bɛ k'u ta kɛ pour que jamana intégrité ka se ka lakana jamanadenw ka se ka lakana jamana yɔrɔ bɛɛ ka se ka lakana il faut aussi que sariya tigilamɔgɔw fana olu fana an ka se k'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamanadenw u jigi fantanw jigi ye an ka sariya ye ni an y'o dɔn don o don ni fantan jigi kɛra a ka sariya ye n'o y'a ka justice ye o fana bɛ caman bɔ nin ko ninnu na donc an b'a fɔ halisa mɔgɔ minnu bɛ nin kɛwalew la ala ka hakili ɲuman d'u ma u k'a dɔn k'a fɔ ko forobafɛn o tali walima o ndarakili o t'an taabolo ye o tɛ mali yɛrɛ danbe ye o tɛ maliyɛn danbe ye an k'o bɔ an jogo kɔrɔ an bɛ mali kura de nɔfɛ mali mun an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka mali kura mun dilan an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye tarasi mun di an ka se ka tugu o kɔ an yɛrɛ dalen d'u la minnu bɛ fanga la bi an dalen b'u la k'u ka fasoko a bɛ degré mun na an bɛɛ dalen d'u la bi n'i y'a mɛn bi an bɛɛ bɛ k'a fɔ ko Asimi c'est parce que a nana position mun na a b'o position kelen de la mais baara ka gɛlɛn mɔgɔ kelen ma surtout an ka jamana in bɛ cogo min na donc an bɛ ala de deli halisa mɔgɔ minnu bɛ nin kɛwalew la ala k'u ɲuman bɔ a la ala k'a to u ka bɔ nin kɛwalew la wa mɔgɔ minnu minɛna fana ni bɛɛ bɔra a kalama an k'a fɔ an ka justice ye n'o ye an ka sariya ye u k'a appliquer fana bɛɛ ka résultat ye n'i condamnera a ka dɔn k'a fɔ k'i condamnera n'i labilala a ka dɔn k'a fɔ k'i labilala ka da nin ko nin kan quoi an ka jɛ ka Mali an ka jɛ ka di ala ma je pense que an kun dalen don a la k'a fɔ ko laɲini a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye bɛ aw de fo parce que a b'aw to yan Bamakɔ yan ka kunnafoni di an ma fo kɔna ka kunnafoni di an ma fo jamana wɛrɛw kɔnɔ o kunnafoni kelen in na ne ma taa Kidal mais aw kunnafonidilaw ye kunnafoni lase anw ma Kidal u ye flamboya minɛ anw denmisɛnninma kun b'o de kɛ ne famara ka nin wale in ye hali n t'a san dɔn mais aw kunnafonidilaw kama an y'a ye mun bɛ ka kɛ Kidal 22 septembre in hukumu kɔnɔna na an y'a ye yɔrɔ yɔrɔw fana donc an b'a fɔ halisa aw ka jija ka kunnafoni ɲuman ta ka se jamanadenw ma mais mun fɔ jamanadenw ɲɛna an bɛ waati min na komi bi a ma nɔgɔn mɔgɔ si bolo a ma nɔgɔn yɔrɔ si ko bɛɛ de ka gɛlɛn dɔw yɛrɛ ɲumanna ko n'i ye 2000 ye dɔw kun dɔrɔn ko tigi bɛ secte dɔ de kɔnɔ mais nin bɛɛ bɛ gɛlɛya de ko fɔ mais ni gɛlɛya fana n'a sera yɔrɔ dɔ la c'est que a ban tuma de sera c'est vrai que a mɛnna nin na o de la n y'a fɔ sisan jamana marabaaw u ka bɔ théorie kɔnɔ an ka don pratique kɔnɔ mun ye concret yɛrɛ ye français ba in tubabukan b'a fɔ in ani kangarida gɛlɛn ninnu a tɛ jamana avancé mun bɛ jamana avancé o ye an ka sigi ka kuma an bɛnna mun kan an ka a bɔ a sira fɛ ka d'a kan an ye assise caman kɛ assise in ye maliyɛnw de fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka bɔ nin lahala in kɔnɔ cogo min na o ka lawale o ka labato c'est vrai que dɔw ta ye long terme dɔw ta ye court terme ye dɔw ta ye fɛn ye mais mun ka gɛlɛn bi fo jamana baarakɛlaw a bɛ fɔ mun ma ko fonctionnaire ni mɔgɔ bɛ jamana baara kɛ fo an k'a faamu k'a fɔ e bɛ place mun na e bɛ jɔyɔrɔ mun na aw de ye techniciens ye o ni ministériya baara tɛ kelen ye o ni présidentya baara tɛ kelen ye techniciens minnu bɛ fɛn kɔnɔ minnu bɛ kow fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli ni fɛn kɛ sɛgɛsɛgɛli ɲuman rapport ɲuman a y'o ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma an minnu ye population civile ye ni se kɛra anw ma ɲininkali siraw fɛ a ye tiɲɛ f'u ye tiɲɛ yɛrɛ ye mun ye ko yɛrɛ ye mun ye a y'a f'u ye u k'a don sɛbɛnfura kɔnɔ an ka taga assise minnu kɛra o résolution minnu fɔ ni jamanadenw bɛɛ ka hakilina ye u ka kungelenna ye
an ko se k'olu labaara ni gɛlɛya sera yɔrɔ min na an ka sigi ɲɔgɔn fɛ tuguni ka kuma k'a lajɛ gɛlɛya bɛ ban yɔrɔ min na kɛlɛ mana kɛ cogo cogo a laban ye sigi ka kuma de n hakili la an bɛ waati min na komi bi sigi ka kuma in a bɛ ka kɛ yɔrɔ caman na anw fɛ yen kɔna centre la a bɛ ka kɛ wa solution bɛ ka sɔrɔ a la fana ala barika la an bɛ profiter k'o fɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ala barika la solution bɛ ka sɔrɔ a la fana donc maliyɛnw a ye wuli an ka ɲɛ yɛlɛ an ka ɲɛsin an ka jamana ma jamana marabaaw a ye jamanadenw lamɛn jamanadenw minnu ni lamɛnni ka kan sariyaw a y'a labato a y'a kɛ de telle sorte que justice n'o ye sariya ye o ka kɛ fantanw jigi ye ɲɔgɔn buruja an k'o dabila an ka ɲɛsin ko ɲumanw ma ka mɔgɔkɔrɔbaw dɔgɔya walima ka an ka bɔ ninnu kɔnɔ an ka ɲɛsin jamanajɔ ma parti Fizi Mali a ka hakilina ye fɛn mun ye jamanajɔ la o ye ka fɛn o fɛn kɛra fanga tɛmɛnenw ya n'o ye ɲuman ye an ka se k'o matarafa a bɛ fɔ mun ma ko les acquis an ka se k'o matarafa jamana o jamana ni armée ɲuman t'i bolo mɔgɔ wɛrɛw bɛ tulonkɛ i ka jamana la donc an ka objectif ye k'an ka armée k'u jukɔrɔma don do k'u soutenir an seko n'a damayɛrɛ la an ka laɲiniw caman fana bɛ yen nɔ o ye ka baara ko ɲini k'a di denmisɛnninw ma kɛnɛya ko bɛ se ka sabati cogo min na aw bɛna ye hali a tɛmɛ an ye programme ba dɔ fana élaboré a bɛ n'o ye hali a tɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw lafiya kɛnɛya ko sira fɛ kalan yɛrɛ ni kalan tɛ jamana min kɔnɔ i don ye dibi de la an y'a ye ɲinan a reporté ta gɛlɛya dɔ de y'a reporté o mais n'i sɔnna ko i bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɔrɔn i bɛ solution sɔrɔ an bɛ nin de fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka côté fɛ ni gɛlɛya bɛ yen an ka na gɛlɛya in dogo ɲɔgɔn na an k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka solution ɲini bi o y'a bila don wɛrɛ la yan'o don cɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an bɛna kɛ cogo jumɛn donc an y'o dɔrɔn de ɲini wa Fizi Mali b'o baara kelen de kɔnɔ an n'an ka dugutigiw bɛ kuma la don o don hali bi ka bɔ kuma la dɔrɔn taxi bolilaw an n'u sigira ka kuma gɛlɛya mun bɛ yen nɔ a solution ye mun ye an bɛna sigi k'o kuma k'a lajɛ n'a banna sɛgɛsɛgɛli ni fɛn tora an b'a ta k'a di a kan ka lase yɔrɔ min na an b'a lase yen nɔ o y'an ka baara de a ko n t'an bolo k'a kɛ mɛ a kan ka lase yɔrɔ min na an b'a lase yen mais an b'a f'u ye u ka to k'a lamɛn fɛn minnu bɛ yen nɔ an ka se k'o jɛ k'o dilan ɲɔgɔn fɛ sur ce n b'a fɔ maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ɲɛna yarabi samiya in tɔ ala k'a kuncɛ hɛrɛ la ji ye tiɲɛni kɛ mɔgɔ fɛ yen nɔ yarabi ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la yarabi mɔgɔ ye nafolo don ala ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la jamana in bɛ yɔrɔ min na ala k'a suma mɔgɔ minnu m'a faamu n'o ye maliyɛnw n'u bɛ k'an ka jamana kɛlɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'u ma ala ka jamana basigi ala k'an bɛɛ kɛ maliden ɲuman ye ala ka mali segin k'a di maliyɛnw ma n bɛ hakɛto bɛ kuma la salala muhamadu